Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye Côte d'Ivoire finitigi mɔgɔ 49 minɛ minnu tun talen don Mali jamana kɔnɔ dunuya keleya tɔnba Nations Unies tɔgɔ la ka taa baara kɛ cakɛda dɔ fɛ. Mali ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko ni finitigi kofɔlen ninnu ye mercenaires de. Tunisie fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔba Ahmed Najib Chebi Tarata ye wele bila jamanadenw ma k'u ka kalata lagosi min kan ka kɛ juillet kalo tile 25 n'a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don u ka jamana sariya sunba la min laɲini kɛra jamanatigi Kais Saied fɛ ko min bɛ se ka to a ka to fanga kunna kuda ye. Afrique du Sud u ka jamanadenw ko k'u dusukun tɔɔrɔlenba don ka kɛɲɛ ni mugu ciba ye min kɛra kunɲɔgɔn laban in na cɛ marifatigi dɔw fɛ mɔgɔ 21 de nin bɔnɛna ni mugu ci sen fɛ. Nigeria cakɛda dɔw minnu ka baara tɛ ɲɛ kuran kɔ caman y'u ka baaraw la yɛlɛma générateur kan min bɛ lamarché ni diesel ye ka sabu kɛ kuranko gɛlɛya ani taji sɔngɔ yɛlɛni ye. Congo RDC Kivu woroduguyanfan mɔgɔkɔrɔba caman y'u kanbɔ n'u ka ɲaman bayɛlɛmali ye ka kɛ carton ani papier ye ka kisi waati yɛlɛma ani kuran tanyali ma u ka marabolo kɔnɔ. K'a duguden fanba caman tun bɛ u mamagaw ani u ka tobili kɛ ni charbon de ye. Global Forest Watch ka fɔ la.